Balmao bi arabai onga kuna sini feminye ambalma slamewi sigida nani nan procureur ko ka wole sila anga aslame flama Mohamed Traoré ani Ibrahima Diaby on ko tara laban feminye ka gendarmerie anga ci den kerengere mutume ani mam blakata akata ko nyini kana di awla melike jekuluma we Amza Sidibe ale anyene an Chloé anansi alitumbe Amza Sidibe salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne fa ye kibara min fo sisan kibara do min ni aye islamu gan u kamana kunu sigida nanna konnana krenkreniana kunu kibara koni aye mawgan u kamana ka kon kunu nye kuna shini shufe anye kibara soro Imam Ibrahim Diaby numéro 2 ale yɛrɛ ka misiri filɛ la fabugu kodala mbaba sise ala ka hinana denw ye misiri mi jɔ imami ayo o almamiye aye kibara di réseaux sociaux kan comme beba kalama cogo mina ka fɔ ka mɔgɔw ka wele sera u ma ni communicatif procureur ka sira ye ka fɔ k'u kana interrogatoire la o ye u kana u k'u lamɛn ko kibara dɔ ser'u ma n'u nana ko 8h ka o sɔrɔ ka kɔnɔna na nka maaw tun bɛ Ibrahim Diaby de t'a kalama maa caman tun bɛ yen olu kun t'a kalama k'a fɔ ko Mohamed Traoré hakɛto bɛ kuma in fɔcogo kan ni dɔw b'a dɔn ko Traoré ba ne ale ye arabita o ɲɛmaaba ye Mali wajulikɛlaw ka tɔnba maa caman sera ye kunu k'a sɔrɔ la ale de fana jɔlen bɛ yen ko wele sera ale fana ma o wele kun ye min ye u donna ɲininkaliw kɛra maa minnu kun bɛ kɛnɛ kan sani ka to an ka se Imam Ousmane Solou Traoré Ustaz Abdoulaye Koita Imam Ibrahim Diaby Ilyas Kone ani karamɔgɔ caman nga an tun sigira so ka Diaby ye ma kɔnɔ barisa o ko ma k'a fɔ ko maa si kana bɔ Diaby yɛrɛ ka fɔ la ko olu de welela k'u ka taa lamɛnni kɛ an fana tora so de k'a fɔ an bɛ kibaruyaw kɔnɔ ni kibaruya y'an sɔrɔ waati min na an bɛ sɔrɔ ka wuli ka kibaruyaw tɔw ɲɛɲini nka an bɛ se midi seli fana waatiw ma yɔrɔ min na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ u bɛ ka kɔnɔ hali bi u ma bɔ an fana wulila kunnafoni ɲini bolo ma walasa lamɛnnikɛla minnu n'olu bɛna anw lamɛn u ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ an wulila k'an kunda k'an kan nka sani ka to an ka se an ye kibaruya sɔrɔ k'u bɛ ka na mutada la an fana ye sira fara ka na mutada la o selen kɔfɛ ye u ye kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma ko minnu kɛra k'an kɔnɔna na u taara waati min na kibaruya minnu bɔra yen u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ komi mɛn da ye mɛntigila ye bamananw ka fɔ la an ye seereya minnu sɔrɔ ni ala sɔnna ma an kɔni nana n'o ye walasa a ka kɛ soma sama ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kumakan ninnu an k'u lamɛn. An baden alisilamɛw an b'aw bɛɛ lajɛlen dɔ kiramantonya na ka silamɛya foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw ma nin ko in ne tun ka kan ka fɛn min fɔ ne bɛ karafe don yɛrɛ da la a ko la ka da karamɔgɔ n kɔrɔkɛ an ka alimami n'o nana kɛnɛ kan ka fara an ka alimami tɔw kan an ka ɲɛmɔgɔ y'ale de o kuma o kɔntarandi bɛ kɛ sokɔnɔ ko ye ni fɛn min bɛ kɛ o kɔfɛ ale bɛ yamaruya di baara ka kan ka taa cogo min na maakɔrɔba de bɛ fɛn fin jeninen dɔn Allahu Akbar ne bɔtɔ an ka so kɔnɔ bi a tun ka di n ye n k'ale de sɔrɔ mais Alahu Taala y'a kɛ an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na n tun bɛ kɔntarandi kunfɔlɔ kɛ a ye ne kɔni bɛ min fɔ a ɲɛfɛ k'alisilama jama fo nin ko minnu filɛ ni diinɛ dɛmɛ don Mahmoud Diko ko tɛ Muhammadu ko tɛ Diaby ko tɛ nin ye alakira Muhammadu ka sunna sallallahu alaihi wasallam Allahu Taala tɛ diɲɛ ni maa ka diinɛ ye ni diinɛ min ye o diinɛ an b'o lapasa fo ka taa se an joli tɔni laban ma Allahu Akbar nin waleya minnu filɛ nin ye nin bagabagali minnu filɛ nin ye nin plainte minnu filɛ nin ye nin ko minnu b'a la n'u tɛ boli olu t'an bɔ an ja kan olu tɛ bɔ an boli sen na olu tɛ kɛ sababu ye an ka segin ala ta ani kira ta hikima kɔnɔna na an tun t'a fɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛ se ka pase bi jamana in bɛ lahalaya min na jamana in bɛ dabolo min na ka taa ye an minnu ka kan ka tasuma faga n'anw tilala ka kɛ ɲɔgɔn senmasɔrɔbagaw ye n'anw sera ka kɛ fitinɛ ɲinibagaw ye mais ni Allahu Taala sɔnna a ma a tigilamɔgɔw bɛ istifzazu min ɲinina ahli sunna wal jamaa qawmun uqala hakilitigiw de don kodɔnnaw de don maabasigilenw de don ɲɛnikɛlaw de don u ma deli ka tiɲɛli kɛ a ma kɛ Allahu Taala sɔnna a ma a ma to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ ni fɛn fɛn bɔra nin ko in kɔnɔ ni Allahu Taala sɔnna a ma jama b'o mɛn o ye fɔlɔ ye a filanan ye min ye plainte min nana k'an kɔrɔkɛ birife ni a ye
lamɛnni kɛlen na o kumaba an tɛna don o kɔnɔ mais fɛn min b'a la k'an ye ayiwa maa su ko kɛ fagali kuma fɔ k'an ye maa su fana ko kɛ nɛninin kɛ ne ko faamakɛ in ma n ko nin ye kabako ye n k'a fɔra anw de ma yan k'anw ye kafiriw ye n k'a fɔra anw de ma yan k'anw ka misiriw ye josɔnyɔrɔw ye n k'a fɔra anw ma yan k'anw de ni terroriste bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra an faamaw yɛrɛ b'o kalama moyen b'aw bolo kɛ nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'an ka misiriw f'u ye mais misali ma sɔrɔ janko ka taa se lamɔ ma ka taa mɔgɔ sigi nin ko in na o la ko ɲininkali kɛ nin cogo in na aw yɛrɛ de kan kɛ nin ko in juger aw de bɛ nin ko in ɲɛdɔn donc o ye fɛnw ye ni ala sɔnna ma o kɔntarandi bɛ kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye an tɛ bila olu ɲɛ mais an kɔni bɛ kelen kɔni dɔn n'a y'a sɔrɔ anw yafara fɛn tɛmɛnen bɛɛ la anw nanina yan anw kɛra kafiriw ye yan anw kɛra josɔnnaw ye yan anw kɛra fɛn bɛɛ lajɛlen ye yan en tant que anw kɔni y'olu bila jamana basigi kɔni kama ne tɛ bila ɲɛmɔgɔw ɲɛ mais ni plainte ko in de don n'a y'a sɔrɔ faama ye maa kelen ta ye jamana in kɔnɔ ni ala sɔnna o na dɔn silamɛ ka wali jamana ni ala sɔnna o bɛ nin ko in sen fo ka taa se a dan na a bɛ se cogo min na n tɛ bila ɲɛmɔgɔ ɲɛ o la o tuma ka foli di jama ma ka barikada di jama ma ka jama fo ka jama barikada n'i y'a nin sira kɛ nin dakurunya damadɔ in fɔ ka se ka n kɔrɔkɛ k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ ka se ka ko in a bolila cogo min na ni tun b'a fɛ k'o ɲɛfɔ yan'a ayiwa a kɛ se yan an ka taa ni ala m'o latigɛ donc ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di o conseil mɔgɔ minnu bɛ yan vraiment k'u fo k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ don mɔgɔ minnu bɛ yan hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw ka jɛnsɛnɛ n'u tɛ taabolo kɛ ye mais nin b'a yira k'a fɔ an bɛ tiɲɛ de kɔ nin b'a yira k'a fɔ an sigilen bɛ ka diinɛ in de lafasa o tuma nin man kan an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ jama fo nin yɔrɔ in na ka jama barikada ka jama waleɲuman dɔn maa minnu y'u ka baaraw bila aw m'a bila anw ɲɛ a ma bila diko ye a ma bila tarawele ye a ma bila maa wɛrɛ ye nin bilala alahu taala jati ka diinɛ a bɛ yɛlɛ yɛlɛ cogoya min na video min b'a la ni ne welela a sababu la hakili aw maa ka dɔgɔya min ma mɛn nɛni t'a kɔnɔ suuruli t'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ t'a kɔnɔ ala ka diinɛ ye fɛn min ye wa a ma dabɔ a kama yɛrɛ tafsiri senfɛ ko in de nana bɛɛ y'a a ka diiniya dɔ don ni se kɛra a ma a ka haysiyatu fɔ ka a ɲɛfɔ aw bɛɛ y'a lamɛn nin t'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ a kɔnɔ o tuma na fɛ hali bi ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma jamana cakɛminɛn de ye nin ye an bɛ diinɛ lafasa a kɔnɔ an bɛ jamana lafasa a kɔnɔ fo ka taa se ko laban ma alahu taala k'an bɛɛ sɔrɔ ma ala ka ɲɛ ka d'a ma alahu taala k'a kɛ hɛrɛ ye o tuma an bɛ bɔ kɔrɔfɔ la nin yɔrɔ in na ka d'a kan n kɔrɔkɛ a ye n wasa ale bɛ yan donc an tɛna se ka avancer kuma la bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما ألتنك بركة علي كعلفو lahlaya bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini ala fɛ a k'a ka hinɛ n'a ka kisi a k'o caya kiraba in kan a n'a su dungɛ fanimaw n'a jɛɲɔgɔnw ala ma yafara an bɛɛ lajɛlen ma ala m'an bɛɛ na sawaba ma alisilamɛw anw bɛ maa min nɔfɛ o ye alakira muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam o tuma anw ni fɛn min ka kan o ye jumɛn ye sabali kununko n b'o fɔ bi n b'o fɔ sini fana ni ala sɔnna n b'o de fɔ aw ɲɛna an ye danna ye a ye sabali alisilamɛw a ye sabali anw bɛ diinɛ min na a bɛɛ kɛra maa min na n'a y'a mun ala ye se d'an ma a k'a ta bɔ k'a ta fara tilala ka yafa a fɔra k'an k'o de ladi o ye alakira muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam n ka don la an ka aw ye min ni ala sɔnna an ni u na ɲɔgɔn ye hakilimaya la ko in jateminɛ a ka kan ka se jama ma secogo wɛrɛ la min b'a to faamuya bɛ kɛ hakiliw bɛ sigi o baaraw bɛ kɛ ni ala sɔnna nka san'o cɛ an bɛ min ɲini maaw fɛ ka bɛɛ dɔ kɛra mantonya la sallallahu alaihi wasallam nin ko min filɛ nin ye an ka n'a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ caya a ye procureur to yen a ka maa wɛrɛ to yen nin ye nazagatu sayatinu ye a donna an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dilan cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ban sababa amin
a donna mawdi ɲɔgɔn cɛ minnu sabara min n'u b'a don u senna o ka fisa anw o ma bali k'u fɔra ɲɔgɔn ko wɛrɛw bɔra la tariku b'u sɛbɛ kuma ni ko donna ni ɲɔgɔn cɛ an ka segin ka taa an k'a ɲini ala fɛ nin ko in a bɛ basigi an ka na sɔn abada min bɛ fɔ nazaraw ka kan na nous pousser à la faute voilà i dusu ka bɔ fo ka taa ko kɛ min b'a to o bɛ yɛlɛma ka kɛ jalaki ye o tɛ ne ma ka fara ye dɛ a kana maa ɲini a kana maa buruja a kana faama ta tɔgɔma a kana maa wɛrɛ ta non a kana o kɛ a y'o to yen mɔgɔ kana kutuba yɛlɛ nin ko in na nin juma in na ko an bɛn'o kuma fɔ k'o tɛrɛmɛ a y'o to yen taw. an y'a mɛn sama ɲɔ ta n'i ko an k'a bila an y'a bila ala kama a banna. ayiwa mais an bɛ maa min ko a fɔra ale de ye. a ye sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn. a fɔra ko an ka maa min ladege a fɔra an ka maa min ladege min fɔra an ɲɛna a bɛɛ fɔra an ɲɛna fo a sera yɔrɔ la ala k'a ma ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبل التكبير ولله الحمد anw b'o de ladi anw ka kan ka tɛmɛ maaw ka ni fɛn min ye o de sabali ni yɛrɛ minɛ don nafs barisa anw ka kira de y'a jira k'a fɔ ko cɛfarinw tɛ maa minnu bɛ nɛni ni baw kɛ wala ka maaw ta k'u fɛrɛ duguma cɛfarin ye maa min bɛ se k'a dusukun o dusukun ka tuma min ni funu nana barisa adamaden fununen tɛ ko ɲuman kɛ a tɛ ko ɲuman fɔ an kana sɔn maa bada an ka jamana in bɛ lahalaya min na bi an mago bɛ hakilisigi la an mago bɛ basigi la ko minnu bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi a ka kan ka hakili di an ma an kana sɔn abada an yɛrɛw ka kɛ sababu ye an yɛrɛ sɔrɔ ko dɔw la ko in tasuma o tasuma n'a wulila an b'a ɲini ala fɛ an ka kɛ sababu ye k'a fa da an yɛrɛ kana k'a wuliba ye ni maa min ko k'a b'a wuli an k'i minɛ i tɛgɛ ma ni hakili ye k'a jiri i la k'a fɔ ko tasuma ye a wuli kun tɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye kuma ɲuman minnu fɔ ani yɛrɛ minɛ kuma minnu fɔ ala k'a k'a ma baraji ye aw yɛrɛ minnu wulila ka jɔ a y'a fɔ cogo min wuli ka jɔ in tɛ ale kama a tɛ ne kama tɛ mɔgɔ wɛrɛ kama tɛ ala ka diinɛ in kama don tiɲɛ don ala ka diinɛ in ta don walahi diinɛ in na an tɛ yɛrɛ an tɛ siga nka o bɛ kɛ ni ko dɔn ni faamuya ni sabali ani jamana a kɔlɔsili ni a makarili barisa ni maa o maa bɛ sigi la a bɛ y'an balima ye a bɛɛ y'an ko kɛ ɲɔgɔn ye an jugu tɛ yan an kana sɔn a bada sabaraw bɛ yen ko an k'an sigi don o la o kuma nin ko an k'an nɔgɔya an ka ɲuman fɔ an kana ko wɛrɛ fɔ ni ala sɔnna alahu a y'a fɔ cogo min an bɛna sigi k'a lajɛ hakilimaya la nin ko in bɛ dilan cogo min na k'a sɔrɔ a ma taa yɔrɔ la ni ala jɛna n'a ye fana inshallahu n dalen b'a la k'a fɔ k'a bɛ dilan a bɛ dilan ni ala sɔnna ko in bɛ maa min maaw b'a la ayiwa anw ka mɔgɔw don an jɛɲɔgɔnw don an n'u jɛra kow la an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ anw ka jamana in na ko o ko bɛ yen o t'a bali ko an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ e bɛ se k'an ka telefɔni bɔ k'u bɛɛ wele kelen an b'i dɔn n'o ye maa min yɛrɛ bɛ ko nin kun na an bɛ se k'a wele ɲɔgɔn don ni n y'a wele hali nin ko a k'an sɔrɔ so a da adamaden ni ko o ko kɛra min bɛ kɛ fana i k'o fɔ n ma deli k'a wele ko la abada a k'a fɔ n ye ko ayi walahi n b'o sariya kɛ hali n'a y'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ yen min kɔni ye tiɲɛ ye o ka fɔ dɛ baasi t'o la o kuma nin ko in an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ o ni ala sɔnna mɔgɔ kɔni bɛ se ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que ko ka dilan an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka dilan ala k'a dilan ala ka ala ka ko nɔgɔya ko faw ka na ye araba ye o tɛ kalo tile 18 san 2000 ni san 21 ni o tɛ kalo tile 18 fɔra an hakili bɛ jigin san 2000 ni san 20 o tɛ kalo tile 18 sɔrɔsi denmisɛnninw ye dangari kɛ Ibrahim Bokar Keita ka fanga la lansarada waati bi sɔgɔmada in na o y'a san 1 dafalen Abdu Ibrahim Jalochu hakili jiginna kosɛbɛ nin tɛ coup d'état san 1 ɲɛ o sɔgɔmada in na o t'a a san 1 ɲɛ ni y'a san 1 dafalen bi sɔrɔsi denmisɛnnin ninnu nana ka taa sɛbɛnni kɔrɔ ka Ibrahim Bokar Keita ka fanga ka dankariya la kosɛbɛ an b'o o de kɛnɛ kan bi o san 1 o dafara an y'an ka fɛn min ye kunnafonidilaw ye kosɛbɛ k'u bila u ka maaw da sumusumu kuma ka ɲi olu da ni anw ye siga foyi t'a la san 1 in kɔnɔ coup d'état kɛra a samayɛlɛma de ye bi sɔgɔmada in ye kosɛbɛ u tɛ kalo tile 18 san 2000 ni san 21 mun ɲana cɛmancɛ fanga la mun ma ɲɛ coup d'état kɛra mun ɲana mun ma ɲa mun de kan ka kɛ mun de tora kuma di jamana kɔnɔdenw ma kosɛbɛ
an ye Amadou Gindo ale ye fɛn min sɔrɔ da sunusmun na kosɛbɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn fɔlɔ. siga t'a la. Ne tɔgɔ ye Musa Kanute, ne ye coalition des jeunes pour la paix et le progrès président. Ayiwa, fɛn min ye le 18 août 2020 18 août 2021 san kelen dafara, fɛn min ye IBK ale ka fanga o kɔni minɛna la ka bɛn ni don kɔfɛlen ɲɔgɔnna ma. An bɛ don min na i ko bi. E yɛrɛ bolo IBK taalen ani sisan cɛ, jamana in a taabolo bɛ cogo di? Mun de ɲana, mun ma se ka ɲa? E yɛrɛ bolo mun kan ka se ka kɛ? Ok, ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Min kɛra ne bolo a man bɛn, o ye an ka démocratie ta sira ye, parce que coup d'état kɔni ale tɛ sariya kɔnɔ. Mais n'a kɛra ka ban, donc an kan ka mun kɛ? An b'o yɔrɔ de la. An kan ka fɛɛrɛ de ka transition dɛmɛ. Même ma ɲa, ne kɔni bolo halisa taabolo ma falen kosɛbɛ. Parce que IBK gɛnna fɛn caman, i n'a fɔ article 39 bɛɛ b'a dɔn hali bi ɲɛ ma sɔrɔ a la. Donc o tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ komi fɛn man kɛ o yɔrɔ la. Bon min ye yen tɛ ma grève ye, donc ɲɛ sɔrɔ la dɔɔni. An bɛ se k'a fɔ donc o kɔni o ye ɲɛ sɔrɔ la dɔɔni. Donc halisa an bɛ yɔrɔ min na an ma taa yɔrɔ jan. C'est transition in ka daminɛ 18 août ka na bila bi la, an ma taa yɔrɔ si ne yɛrɛ bolo. Parce que gɛlɛya minnu bɛ yen ka kɔrɔ, n'o ye insécurité ye, hali bi insécurité bɛ yen. I n'a fɔ o donna fagariw min kɛra, donc an bɛɛ b'a kalama. Ma 40 ɲɔgɔn na, donc tiɲɛ yɛrɛ la halisa insécurité bɛ yen. A filanan donc n y'a fɔ tan communautaire ka ko halisa fana ɲɛ ma sɔrɔ fana ma. A sabanan n'o ye corruption ye. Tiɲɛ yɛrɛ la hali bi ne ma sira foyi ye. Mais n yɛrɛ bɛ ka ne faga en tant que jeune Mali kɔnɔ ko jamana miliyariw de bɛ ka suɲɛ. Hali bi transition nana, donc ɲɛ foyi tɛ ka sɔrɔ olu la. Tiɲɛ yɛrɛ la halisa o bɛ ne tɔɔrɔ. Parce que ne bolo ni transition nana, sen tɛ ka sigi sen kan. A fɛn fɔlɔ i n'a fɔ a fɔra ko ni ma se ka minɛ ni transition ma sigi sen kan walasa député ni fɛn olu mina cogo de b'a la. Mais olu seginna fo bi anw ma ye k'a fɔ vérificateur rapport min déposera sans to an to fɔ. Mais 2021 min kɔni bɛ yen olu mɔgɔw transition kan ka baara kɛ o yɔrɔ la pour que anw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la transition bɛ ka baara kɛ a ɲɛ ma. Donc o kɔni ne bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la fɛn caman ma ɲɛ. Donc fitinin min ɲɛna donc an ka foro kan sisan donc ka dilanni kɛ dilanniba de bɛ yen n'o ye élection ye. Tant que an ma fara ɲɔgɔn kan ni élection ma ɲa ala k'an kisi an bɛ taa bi ɲɛfɛ. A yɛrɛ bolo élection bɛ se ka kɛ ka transition tɔ in ma wa? Bon tiɲɛ yɛrɛ ni kɔni ka ne ɲininka franchement a tɛ se ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ parce que u yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na an ka taabolo kɔrɔ ma ɲi. Organe unique min bɛna na jɔn bɛ k'a président ye? O de ye problème fɔlɔ jɔn bɛ k'a président ye? Ni parti politique mɔgɔ kɛra ye e bɛ se ka parti ka ci ya? Donc faut que nin yɔrɔ de ka lajɛ. Ne bolo ni organe unique de bɛ a kɛ ka ɲa. N'a bɛ ka ɲa u ka mɔgɔ ta min tɛ parti politique la a tɛ transition kɔ a tɛ IBK kɔ. Maakɔrɔ minnu a t'o si kɔ i n'a fɔ maaw bɛ yen u bɛ Maliko la danbe b'u la fɛn b'u la u b'a dɔn jamana kan ka gérer cogoya min na u bɛ taa o mɔgɔw dɔ nɔfɛ ka bɛ transition kɔnɔ. Hɔrɔnya la a yɛrɛ ka diinɛ taga a kɛra diinɛ o diinɛ a b'a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ye hɔrɔn ye nin tɛ yuruguyurugu la wa a tɛ namara la. Donc n'o tɛ n'u ye politique mɔgɔw ta ka bɔra parti o parti la maa i tɛ den siri a ka ko di yɛrɛ la. Donc a bɛ kɛ gɛlɛya ye. Ne tɔgɔ Turki Sise. Turki an bɛ ayiwa fɛn min ye sɔrɔsiw ka nali fanga la a san kelen kɔni dafara an bɛ don min na i ko bi. E yɛrɛ bolo mun de sera ka kɛ mun ma se ka kɛ mun ɲana ou mun ma ɲa? E yɛrɛ bolo jamana taabolo a bɛ cogo di? An bɛ don min na i ko bi. Karamɔgɔ n b'i fo, n bɛ ɲɛtaa lamɛn jɛmanw bɛɛ fo u sigiyɔrɔ la ani an bɛ waati min na sisan. Ne bɛ fɛn mun jateminɛ sɔrɔsiw ka nali la ka na se bi ma n bɛna hakilina dama dɔ fɔ. Kunun n ye kunnafoniya dɔ sɔrɔ n'o ye accord de défense ko min bɛ Mali ni Faransi cɛ ni a kun signera depuis Jɔnkunda ni Sɛki Modibo Jara kun bɛ fanga la. N'o ye Mali parti dɔw bɛ yen nɔ ni Mali avion tɛ se ka survoler fo Faransi ka yamaruya n'o taara voter ONU yɛrɛ la n'o kuma taara fɔ yen plutôt ni Assimi y'a fɔ ko o ka accord de défense ko ka réviser yanni a ka signer kura ye o kun ye an ka tenitigiw yɛrɛ ka se ka avion lapan yɔrɔw la yɔrɔ mun kun dagalen t'u ye yalasa gɛlɛya min bɛ lakanako la o lakana ka se ka sabati kosɛbɛ. O ye fɛn fɔlɔ ye mun diyara ne ye. O kɔfɛ gɛlɛyaw la n bɛ se ka mun fɔ n'o ye IBK lawulila kun dɔ kama n'o ye mɛtiriw ka article 39 ko ye n'o ye fo bi ni ɲɛ tɛ ka sɔrɔ o ko la. N'an yɛrɛ y'a ye premier ministre min bɛ kunun a yɛrɛ bɔra ka kɛlɛ kɛ article 39 ko in na ko a bɛ se ka kɛ bi a tilala ka n'i jɔ an maliyɛnw yɛrɛ ɲɛma ko a tɛ se ka kɛ k'a se tɛ jamana ye. An ka denmisɛnninw bɛ kalan na n'a fɔra ko Mali siniɲɛsigi ye mɔgɔ minnu ye olu bɛ examen la ni wagati na mɔgɔw de bɛ ka ta cogoya wɛrɛw la k'olu bila k'u lakɔlɔsi. E ma mɔgɔ mun kalan kalo 9 kɔnɔna la n'a fɔra i k'o lakɔlɔsi tiɲɛ yɛrɛ o ye gɛlɛya dɔ ye. An b'a ɲini transition mɔgɔw fɛ u ka sigi ka fɔ u k'a lakuraya tuguni u ni école maître ɲɛmɔgɔw cɛ walasa ko ɲɛ ka sɔrɔ nin ko in na a ka ban pepewu a kana kɛ san o san ko maîtriw bɛ grève la k'u ka hakɛ u ka sabali n'o tɛ jamana gɛlɛya a tɛna nɔgɔya. O kɔfɛ n bɛ laɲini dɔ k'u fɛ u k'u jilaja ni kunnafoni min bɛ latɛmɛ a ka latɛmɛ an ka bamanankan na sabula Mali la n'i y'a jateminɛ mɔgɔ min bɛ bamanankan mɛn o de ka ca ni mɔgɔ
mɔgɔ min tɛ bamanankan mɛn ni kunnafoni fanba la tɛmɛna bamanankan na jamanadenw bɛ faamuyaliba sɔrɔ kow la o b'a to hali ni baga bɛ mɔgɔ minnu na faamuyalibaliya sababu la olu baga na faga olu fana na dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana baara la walasa an ka jamana ka se ka taa ɲɛ o kun ye hakilina damadɔ ye mun kun bɛ na k'o f'i ye. e yɛrɛ bolo élection min ni a bolo dalen don k'a fɔ ko a kan ka kɛ yanni waati ni cɛ e bolo a bɛ se ka kɛ wa sɔrɔsiw ka nin fanga ye o bɛ se ka élection labɛn an bɛ don min na ko bi k'a kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka voter. élection ko in na n'o ye ani transition ko bɛ ɲɔgɔn na de bi ne ye kunnafoni minnu sɔrɔ n ka lamɛnni ni n ka Mali telesow lajɛli la n ye mɔgɔ dɔ lamɛn mun ye Mali élection organiser ka kɔrɔ o wagati y'a sɔrɔ gɛlɛya min bɛ bi o tɛ ani jateminɛw yɛrɛ la ne yɛrɛ bɔra kɔsan na kɔrɔn fɛ ne ye mun ye ni mɔgɔ ko a ma ko ni wagati na transition in tɔ la ko élection bɛ se ka organiser ne m'a fɔ k'a tigi ma tiɲɛ fɔ dɛ mais a gɛlɛya b'a kɔnɔ ne hakilina ye mun ye malidenw an bɛɛ cɛman ni musoman an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka transition in k'a laɲini k'a fɛ u ka sabali u ka fanga t'u bolo u k'a lajɛ ka jamana basigi fɔlɔ ni u nana jamana di mɔgɔ ma sisan nin cogoya na ka sɔrɔ élection ma organiser ka ɲɛ an bɛ siran ko dɔ ɲɛ a kana taa bangew la o ye fɔlɔ ye ne yɛrɛ bɛ mun fɛ jamana ka di mɔgɔ ma ka sɔrɔ jamana basigilen don o tigi ka tɛmɛ ni baara ye ka sɔrɔ ko bɛɛ basigilen don ka ban o de kun ye ne hakilina ye. bon ne tɔgɔ ye Mahamadi Fofana ye bon n bɛ se k'a fɔ dɔ farala gɛlɛya kan kosɛbɛ parce que mun na transition coup d'état ma ɲi jamana kɔnɔ coup d'état bɛ jamana bila retard ba de la i bɛ ka mandat kun ye 3 ans de n'an kun y'a dɛmɛ ka 3 ans in dafa i bɛ élection ɲɛnama kɛ an bɛ président ɲɛnama sɔrɔ mais nin cogoya in na tan vraiment a ma nɔgɔ quoi jamana basigilen tɛ. mais est ce que ni jamana kun tora IBK bolo o kun tɛna taa kɛ sababu ye ka jamana ciro wa. bon n bɛ se k'a fɔ a tɛ se ka jɔrɔ bien vrai que IBK a dɛsɛra yɛrɛ mais bon an bɛ se k'a dɛmɛ pour que ka se k'a dɛmɛ a ka 3 ans in dafa sinon a dɛsɛra yɛrɛ. e bolo solution jumɛn bɛ sisan ne sɔrɔsiw bɛ se k'o kɛ yaasa basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ. ok ne bolo solution min b'a la donc transition bɛ a bɛ coucher de ka taa dɔ bɛ fara a mandat kan pour que ka élection labɛn parce que jamana basigilen tɛ n'i y'a ye i bɛ élection kɛ jamana kɔnɔ a ka sɔrɔ jamana basigilen don mais jamana basigilen tɛ élection tɛ se ka organiser donc ne bolo transition in a bɛ dɔ de bɛ fara a mandat kan quoi voilà. ne tɔgɔ t'a Buware ne kɔni ka hakilina la ne ma nafa ye fɔlɔ ka d'a kan hali ka da an ka sugu kɔnɔnaw ma nafɛnw bɛɛ da ka gɛlɛn sogo ka gɛlɛn jɛgɛ ka gɛlɛn nafɛn fɛn fɛn ko b'o de sɔrɔ sugu la a bɛɛ da ka gɛlɛn an b'a ɲini Asim fɛ a ka hakili to sugu kɔnɔnaw fanfɛla la ka ɲɛ parce que nin transition ko in na hali k'a fɔ ko ka dɔ fara a kan fɛnɛ a ka d'an ye tiɲɛ ka fɔ n'i y'a danna ne ma dɔ ka fara a kan dɔ ka fara transition in kan parce que n'i y'a ye jamana bɛ taa ɲɛ basigi de bɛ yen fɔlɔ mais ni basigi tɛ yen nɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛ nin 6 mois in kɔnɔ k'a fɔra ko ka élection na organiser a ka gɛlɛn ko élection in ka se ka kɛ ka ɲɛ k'a ka kɛ basigi fɛn kɔnɔ ka sababu kɛ jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni élection in tɛ se ka k'a kɔnɔ u ka dɔ fara transition kan transition ka se ka a cɛsiri Asim k'i jija a ka dɔ fara a ka cɛsiri in kan a ka se ka jamana basigi ko kuma an ka se ka nɔ ala kuma nɔ an k'a ye an ala quoi parce que gɛlɛya ko in na élection ko in a tɛ se ka ɲɛnabɔ. bon ne tɔgɔ ye Umar Bokoum bon i ka question vraiment a diyara n ye donc e ye question posé e ko k'a daminɛ 18 août 2020 ka na 18 août 2021 yɛlɛma fanga la a bɛ cogo di. bon an kɔni an bɛ mun fɔ dɔrɔn ça va pas domaine bɛɛ la donc transition mɔgɔw u bɛ k'a fɔ ka prolonger société civile bɛ yen parti politique bɛ yen jeunesse bɛ yen musow jɛkulu bɛ yen maintenant ne bolo kɔni vraiment hali sisan problème kelen de Mali la o ye problème sécuritaire de ye parce que an bɛ bɔ nord la ne ye Douanzaka de donc an bɛ se k'a fɔ parce que nous on a vu an ye situation ye an ye mɔgɔ ninnu ye donc vraiment hali sisan an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ gouvernement hali sisan u bɛ ka dɔ kɛ parce que maa o maa n'a nana n'a ko karisa man ɲi an bɛ to ten donc il faut que an ka sigi an ka kuma an ka bɛn donc pour que la paix revienne au Mali donc vraiment nin question diyara ne bɛ radio baarakɛlaw fo ka daminɛ directeur fo ka na planton ne bɛ aw bɛɛ fo. bon ne bolo violence appelle à la violence donc an ka sigi hali sisan an ka mɔgɔw de don je parle ceux qui ont débuté ceux qui ont entamé la crise ne bɛ kuma olu de fɛ quoi donc hali sisan an ka sigi an k'u wele bon on voit que hali sisan dɔw kɔni kɛra parce que n'i ye département ministère lajɛ u ka mɔgɔ caman taara hali CNT la u ka mɔgɔ caman fana taara donc hali sisan an ka sigi an ka kuma parce que Mali ye danbe jamana ye hali fɔlɔ ni fɛn bɛ yen bɛɛ bɛ wele dugutigi fɛ an bɛ kuma donc hali sisan gouvernement kan k'u wele hali ni les organisations internationales hali u bɛ na an bɛɛ ka sigi ka kuma hali sisan pour que an ka solution sɔrɔ pour que Mali ka taa ɲɛ parce que o hami de bɛ jeunesse la donc ne bɛ se k'o de fɔ. Abdou Biram Jalochou coup d'état san kelen anw ye kunnafoni dilaw ye kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ e ɲininka san kelen dɔ ɲana wa ni mun ɲana o y'a jumɛn ye. Ibrahim Jalochou n'i ye ɲininka o la a diyara n ye kosɛbɛ ka daminɛ uti kalo tile 18 san 2020 ka na se bi ma uti kalo tile 18 san 2021
fanga bolen Ibrahim Boubacar Keita bolo hali ni caman man ɲɛ a kɛra cogo cogo dɔɔni sera ka kɛ min ɲana a bɛ komi hali n'a bɛɛ ma ɲɛ waa bɔra kosɛbɛ hali n'a bɛɛ ma ɲɛ ninnu fana ta ka fisa ni Ibrahim Boubacar Keita ta ye dɔɔni san 7 jamana jiginna ka jamana ka bin dingɛ yɛrɛ kɔnɔ fagali cayara ogosago kɛra o kɛra dugukuturu sobane kɛra kosɛbɛ ka dugukuturu ci ka muso Abdou hari muso kɔnɔma kosɛbɛ a cɛ ka bugɔ a ka gɛlɛn ni cɛ bɛ muso bugɔ o y'a sɔrɔ a ma lajɔ o ye tiɲɛ nka muso lajɔlen ka to k'o bugɔ sariya t'o ye risque b'a la dɛ siga foyi t'a la nka k'o faga ka denyɛrɛninw fili kɔlɔn kɔnɔ kosɛbɛ Mali ma deli ka fɛn min ɲɔgɔn ye a kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔna na anw kumakɛlaw Abdou maaw b'a fɔ an ka kuma dɔw fɔ ko an ka juguya tɛ min kɛra o ka fɔ u yɛrɛ b'a fɔ ko kunnafonidilaw k'an ka kunnafoni yɛrɛ k'an k'o di siga t'a la n'an y'an da don o la u b'a fɔ k'an bɛ karisa contre la wala k'an ka jugu anw dun Ala fana ye anw dayirimɛ dulon an da de la an balo bɛ an da de la siga foyi t'a la Baru Dambele Ala ka hinɛ a la jeli Baru Dambele Ala ka hinɛ a la ka dayɔrɔ sumaya amin an delila ka taa palais de congrès la kosɛbɛ a don an taara Mbam Jara médiateur kosɛbɛ u ka banni kɛnɛ kan ne ko n ko Baru a ko cu a ko dɔgɔtɔrɔ ko ne kana kuma n'i ko jeli kana kuma jeli balo dun b'a da de la a ko cu nin ko ka gɛlɛn dɛ ne ko Baru ko Ala ka kɛnɛya d'i ma Ala ka nɔgɔya k'i ye a ko ne ka dɔgɔtɔrɔ ko n kana kuma n'i ko jeli ma k'a kana kuma i ko o kɔrɔ ye k'a fɔ ko a ka barama kɔnɔla tɛ n fɔ siga foyi t'a la ne ko Baru n ko ni dɔgɔtɔrɔ n ko dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ fais ce que je te dis ne fais pas ce que je fais siga t'a la i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ bɛ cigarette min sisan mais e bɛ cigarette min a b'a fɔ ko e k'a bila o siga foyi t'a la e b'a fɔ ko pourtant ko dɔgɔtɔrɔ bɛ cigarette min mais a y'a ye a bɛna tiɲɛli de don e kun siga foyi t'a la sinon ale yɛrɛ b'a min o de la tubabu ko dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ fais ce que je te dis ne fais pas ce que je fais siga foyi t'a la o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ fanga in anw fana anw dayirimɛ bɛ kuma in de la n'an y'a ɲuman ye an delila k'a fɔ don kibaru tɛmɛnenw na yan ni Ala b'a to an kana an sigi ko ka kuma ka juguman don jamana kɔnɔ Ala ka dadimi bila an na an y'o fɔ an m'o fɔ o fɔra Mali burujara fagali kɛra siga t'a la fagali kɛra siɲɛ fɔlɔ min na yɛrɛ ale yɛrɛ jamana faama Ibrahim Boubacar Keita a ko chef d'état-major ye Ablaye Kulubali ko plus jamais ça ko ni ɲɔgɔn kɛra ko n b'i bɔ yen o kɛra o ye kalo kelen bɔ ni dɔwɛrɛ ma kɛ Sobane ma kɛ yan o kɛra Sobanda kɛra ka yɔrɔw jeni ka maaw minɛ k'u fili kɔlɔn kɔnɔ ka marifa kɛ ka muso kɔnɔmaw k'u faga Allahu akbar Abdou o fanga tarakilen o san kelen de ye sɔgɔmada in ye siga t'a la a jɛra dɔw ye an kɔni ye kunnafoni dilaw ye a jɛra dɔw ye a bɛnna dɔw ma nka dɔw bɛ yen a ma bɛn u ma o ye tiɲɛ anw ye da sumusumuni minnu kɛ kira dɔn an y'o kuma an y'o lamɛn siga foyi t'a la dɔw fɛla dɔn dɔw fɛla tɛ maaw yɛrɛ hali i ka dukɔnɔdenw a bɛɛ hakilina tɛ kɛ kelen ye siga t'o la tiɲɛ tɛ o ye tiɲɛ san kelen in na e yɛrɛ bolo i tun ko dɔw ɲɛna mun ɲɛna o ye jumɛn ye san kelen in na an bɛ se k'a fɔ lakanako la nɔgɔya dɔɔni dor'o la min bɛ tali kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la o ma bɛrɛ kɛ yan ka sabu kɛ Asimi Goyita ninnu nalen hali n'a yirala k'a fɔ ko jamana camancɛ marabolo bɛ gɛlɛya kɔnɔna dɔɔni sera ka bɔ o gɛlɛya ninnu na barisa finitigilakaw ka jija ni cɛsiri dɔ farala o kan min ye yuruguyurugu kɛlɛli fana ye Ibrahim Boubacar Keita ka waati la o ɲɔ kun ɲɛlen don kosɛbɛ o ye tiɲɛ maaw tun bɛ yuruguyurugu baaraw kɛ hali u tɛ siran o ye tiɲɛ nka Asimi ka fanga waati la hali n'i b'a kɛ bi n'i ma farati i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a kɔnɔ n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi Asimi fana t'a la tiɲɛ don vérificateur tun bɛ taa sɛbɛnfura di Ibrahim Boubacar Keita ma a b'a minɛ a bɛ tila ka taa bila ka taa di président de l'Assemblée nationale ma k'a tɛ bɔ système minɛ siga t'a la nka ari an filɛ nin ye yɔrɔ min cɛmancɛ fanga Asimi ninnu ka fanga Abdou INPS la an ka maakɔrɔbaw ka wari bɛ ka dun INPS la dɛ Allahu akbar miliyariw o tɛ maa wɛrɛw ye informaticiens olu de bɛ ka fɛnw yɛlɛma ka wari labɔ ka sɔrɔ INPS yɛrɛ ɲɛmaa a t'a kalama suyɛli bɛ ka kɛ INPS la bi dɛ wari bɛ ka bɔ a bɛ komi n bɛ segin dɔɔni kɔ Asimi b'i kali ka siɲɛ don min magistrat Timo
Cour suprême Timbo. Ako monsieur le président, ako wari be mo bulu. Ako wari chama. Les gens ont beaucoup d'argent. Il faut lutter contre la corruption, mais de quelle manière? Amanogo. Ko wari be mo bulu de. Wari bu bulu. Élection be Sénat, élection kumbe na bo monsieur le président. Ay wuli auka dum fadento dum auko kele. Fadento te dore. Jamana wari ni ya dumo fadento de. Ala kan kishama. Amina. Kete. Amina. Timo ya fo ako monsieur le président na folo chama mbabe maubulo. Kosebe. Ko magistrat do fanan be a bete. Kasata warla. Sigatala. Ko do ba minede. Kadaka ube do anka ni na folo de. Ko na folo chama dembe maubulo. Kosebe. Ari ni wati na ambe ka kuma chukumi. Ibrahim Bokar Keita ka fanga san wolonwula. Onga warbe maubulo. Warbe maubulo. Warbe maubulo wodila wulube pressé. Ko kande akoka kalaflike. Sigatala. Ko ka kalaflike kadaka jamana na folo shuelembe ubulo wakande kono. Kamara. Pontiset teta banque la teun. Aish. Abeta mumbla banque la o murmurundi no ta a yere a chamamba. Abeta bla kofru la ka furu la. Sigatala. Ka gardien nyana mablay. Utita banque la kadaka no vérifiera o beton. Ya soro. Politicien te million tambla banque la. Wa ke kofru de kono kata furu la. E ma weekend a chamambe o buka furu la. Jamana na fulu munu shuena ka do kofru kono. Ulu beta furu de la. Allahu akbar. Wa foko kubitu ka sheula je. Shemara yoroba ira chamambe uye jamana na fulu shwe. Shemara yorobu bulu. Awo. Furu bulu. Fein to papai solo. U chamambe ube papai solo de kuka furu kono. Ani lemruba. Kosebe. Ani zere. Kubitu ka furu la. Men na fulu shwe lembe kofru kono ube furu la. Ya famu. Otma Abdou. Biye asim nunu ka kureta sankelenyi. Sigatala. O nere bulu mun bena. A bɛɛ ma tiɲɛ kosɛbɛ sira ɲɛnama bɛ ka bɔ yasa an ka bɔ dɔɔni nin dingɛ kɔnɔ ani nin gɛrɛndɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ a fɔlɔ ye mun ye lakana hukumu kɔnɔna na sisan dɔɔni sɔrɔsiw ka hakɛ mun tun bɛ ka dun politiki mɔgɔw fɛ o dabila la hakɛ o dabila caman bɔr'o la yarɔ siga t'a la ari kunna sini gilet pare-balles kuraw nana o kɛra i y'a faamu sisan kɔni sɔrɔsiw ani nɛgɛfugula siga t'a la kɛlɛkɛminɛnw dɔw nana Sigatala. Dɔw bɛ kɔ an y'olu ye an ka avion dɔw bɛ ka dilan a fɔra ko fɛn min ye transal ye C135 belebeleba in mun bɛ turupu ta awɔ a bɛ se ka mɔgɔ 600 ta siga t'a la 700 ta siga t'a la ko o dilanni yɛrɛ da kun fɔlɔ nana avion fɔlɔ nana nka filanan ko fɛn dɔ bɛ américain bolo f'olu ko de yamaruya di yasa o avion ka se ka na o bɛ kun bala na mais dɔɔni o tɛ to ko la siga foyi t'a la o tuma fɛn min ye sɔrɔsiw ka bilan ye a bɛɛ ma a tɛ a 100% mais caman kɛra la caman kɛra la siga t'a la hali k'a dan Abdou Asim bɛ ka ji bonto mun di mɔgɔw ma wallahi ji bonto bɛ ka di yɔrɔw la ala Mali indépendance septembre b'a kɛ san 61 halisa an ka maaw tɛ ji senuman sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ka dun wallahi 61 ans d'indépendance Allahu akbar dɔw tɛ ji senuman sɔrɔ ka dun n'a fɔra ko maa kelen bɛ miliyari caman bɔ miliyari caman ala pour i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali seginna a sen samara la taa ACI la Lafiyabugu wallahi taa Bako Jikɔrɔni ACI golf la taa Sotiba ACI la commerçant tɛ yen commerçant ta bɛ yen mais cadre anw ka cadre de ta bɛ yen étage jumelenw ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn na ka miliyari don dugukolo la ka miliyari k'a don dugukolo la jamana wari suɲɛ n kelen ka fantanw joli ala Allahu akbar e m'a ye k'a fɔ ko Asim taara ka taa malo mun fana di Mopti sɔrɔsiw ta tɛ bilala misirida la dɛ kosɛbɛ a taara ka t'o malo mun di yen dɔw fana y'o malo to a ka t'o feere colonel Abbas Damele a y'o minɛ k'u don kaso la a ye sɔrɔsi ta tɛ dun dɛ surati tɛ yurugu dɔn yurugu wari t'a bolo ne y'a fɔ n ko cɛkɔrɔba dɔw ko ne ma ko sara tɛ cɛkɔrɔba sɔrɔsi ye ko wari de bɛ d'u ma mɔgɔ min bɛ ye fini ta n bɛ sa Allahu akbar président Asim taara ka taa ka t'o wo balo di Mopti ŋanamu mɔgɔ dɔw fana taara ka t'o malo ta ka t'o feere commerçant dɔw ma Abbas Dambele an b'a fɔ yan kɔkɛ Dambele denkɛ de don a y'a salo bɔnsi fɛ k'a fɛn o fɛn ye malo in suɲɛ a y'u bɛɛ don kaso la o ɲɛna yɛrɛ mais ni civil de tun don ni gouverneur civil tun don u ka taa ale ta de ma tabali kɔrɔ ka taa dɔɔni d'ale ma nka sɔrɔsi u ma na o kama o u nana de ka jamana régler ka jamana ka élection ɲɛnama dilan kosɛbɛ kalafili ɲɛnamaw députation présidentielle maire sigi ka taa siga t'a la o tuma u k'a di président civil ma Abdou
an bɛ mun fɔ ka bɔ kuma la Abdou ni élection ma ɲa ni président politicien nana tuguni Kuluba Kuluba fauteuil ka kalan dɛ ni y'i sigi k'a fɔ ko i bɛ ko wɛrɛ kɛ ka jamana nafolo k'a kɛ faciyɛn ye i ni muso ni denw n'i ka kabila katikaw bɛ na dɛ kati bɛ na dɛ o tuma maaw k'i farati pour que coup d'état kana kɛ pour que coup d'état dan ka kɛ Assimi ninnu ka coup d'état ye politique mɔgɔw k'u miiri u ka fadento dun dabila fadento ye an ka jamana nafolo de ye an bɛɛ ka lempo wari de bɛ nin na fadento ye nin de ye u ka fadento de haramu i ka sara b'i ye i y'a faamu e bɛ ministre minnu nɔmɛ i bɛ gouverneur directeur minnu nɔmɛ a f'u ye ko jamana nafolo ye fadento de ye fadento tɛ dun yɔrɔ dɔw bɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen ji tɛ yen an bɛ Assimi fo ka tila k'a fo Assimi Goïta président a bɛ ka ji bɔntɔ di mɔgɔ ma hali kunasini dɔw ye wele centre émetteur la a taara dɔ jɔ yen nka centre émetteur jama ka ca dɛ n'a y'a kɛ 2 ye centre d'état civil direction o da o carré kɔnɔna na o mɔgɔ ka ca Fontaine taara jɔ yɔrɔ min n'a y'a kɛ 2 ye centre émetteur mɔgɔ sɛgɛnnen don dɛ kosɛbɛ u bɛ ji bariko sa 200 de u ye ne wele nɛgɛjuru la k'a fɔ ye ko Assimi ye ji bɔntɔ d'u ma k'a ɲana centre émetteur la ka di sira la ko mais n'a kɛra 2 ye centre d'état civil direction o da ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ min n'a ye dɔwɛrɛ kɛ yen jeliba b'a ka kuma tɛ yan ko ka di ko mun ka di ka tɛmɛ o kan ko nin minɛ i k'a fara kan o ye tiɲɛ o tɛ 2 ye o tuma Assimi a k'i jija a ka ceinture a ka cɛsirijala a k'a siri a ka ji di mɔgɔ ma kosɛbɛ a ka hinɛ maaw la Mali ye o de ye il faut avoir le sens du partage i bolo don ko e kana kɛ Ala y'a d'e ma k'a fɔ ko tɔw ye fugari de ye e t'a di mɔgɔ si ka fugariya tɛ garijɛgɛw de bɛ cɛw bɔ ɲɔgɔn na siga foyi t'a la o tuma Assimi ka continuer ni ji bɔntɔn ko in ji ko bɛ centre émetteur mɔgɔw la dɛ Fontaine kelen t'u bɔ dɛ a ka fɛrɛ kɛ a k'a kɛ 2 ye fo 3 kosɛbɛ population ɲɛ b'a la population ye ko de ye fɔ ko ye n'i ye mun kɛ siga foyi t'o la tiɲɛ tɛ o tuma nin ye u ka coup d'état san 1 ye o tɛ kalo tile 18 san 2020 ani o tɛ kalo tile 18 san 2021 kosɛbɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan o san 1 in da sumusumunin bɔlen kɔ a la kosɛbɛ an ka Isa Kawujim an ka fana lamɛn an bɛ Ala tanu k'Ala barikada ka ɲini Ala fɛ Ala ka jamana kulusuma wulikajɔ min kɛra Afirika ka fanga nɔfɛ ni jamanadenw ka danaya n'u ka wulikajɔ ye ni an bɛɛ kun sen bɛ o wulikajɔ in na Ala ka dɛmɛ kɔnɔ ani Ala ka latigɛ kɔnɔ fanga in binna fanga binni bi cɛ i ka ɲininkali y'o de ye yala mun sera ka kɛ mun ɲɛna mun bɛ sen na min sera ka kɛ ani min bɛ sen na ani min laɲininen don min sera ka kɛ i bɛ ka fanga kɔni binna o sera ka kɛ fanga binkun ye min ye an bɛ k'o de ɲɛɲini ɲɛma sɔrɔ la fɔlɔ parce que i bɛ ka fanga binkun ye fɛn min ye jamanadenw ka laɲini na n'u sɔnna ka bɔ dɔwɛrɛ tɛ u ko i bɛ ka dɛsɛra jamana kɔrɔ ko jamana maracogo man ɲi ko lakana tɛ jamana kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ ka sa su ni tile ko jamana nafolo fana bɛ ka ŋanamu o dɔrɔn d'aw ma ko ni kalata kɛra ko danaya t'a la i bɛ ka binna nin de kama an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn n'an bɛ kuma ni tiɲɛ ye an ye kalo 9 kɛ yan fo ka taa se kalo 10 ma awa ɲɛma sɔrɔ ko la o ye tuma min na bandaw bɛ ko in ɲɛma ani Motarawani bon bi Ala barika la gɛlɛya bɛ yen dɛ gɛlɛya caman de bɛ yen nka bi Ala barika la n'an sɔnna ka ɲɔgɔn minɛ ka tugu jamana kuntigi kɔ n'o ye l'impertible patriote Assimi Goïta jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ parce que suya ko tɛ jinɛmɔriya tɛ jija ni cɛsiri ni baara de don parce que min misaliya 2 di ma dɔw b'a fɔ ko transition depuis bandaw sigira ne kɔni bolo bandaw sigira a kɛra tiɲɛni ye jamana ma parce que a sigira kun min na a ma ɲɛ o de y'a to le 24 mai l'impertible patriote Assimi il s'est assumé ka ko in bila araye kan donc transition bɛ taabolo 2nan de la taabolo 2nan in kɔnɔna ni bi cɛ kalo 3 kɔnɔ min ye grève dɔw tun bɛ yen n'a fɔ ko INTM ka grève hakili la fura sɔrɔlo la o menace ye kartira gɛlɛya min b'an da la bi école ko faut que ɲɛ ka ɲini o la bon ni Ala sɔnna fana jamana kuntigi n'o ye président de transition ye ni Ala sɔnna a bɛna seko kɛ pour que ɲɛ ka sɔrɔ o la an b'a ɲini école karamɔgɔw fɛ u ka kɛ sabalibaga ye o la lakanabaliya min bɛ sen na a juguyara an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mais a kun ka ca dɛ kun ka ca parce que an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi faut que an ka sɔn k'o faamu bamananw ko filɛlibaga bɛ muso la min t'a cɛ ye jamana in fan bɛɛ nafolo ye dugu jukɔrɔ nafolo ye bon jamana in fana bi kɛlɛ 2 de bɛ jamana kɔnɔ jamana maracogo jugu k'o kɛlɛ ban ani minnu ye marifa ta jamana kama olu fana kɛlɛ bɛ yen bon o minnu ye marifa ta mais o mɔgɔ ninnu ye jɔnni ye bon o kɛlɛ in fana bɛ se ka wuli cogo jumɛn na parce que il faut que an k'o ɲɛdɔn dɔw ye marifa ta ko jamana maracogo man ɲi ko k'u ka hakɛw di dɔw ye marifa ta ko kana di diinɛ de ye jamana kɔnɔ nin bɛɛ kɛlɛ b'an da la bon an yɛrɛ dama fana bɛ kɛlɛ la bon bi n'an bɛɛ sɔnna ka tugu Assimi kɔ Ala ta kɔfɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni lakana ye ka na ni basigi ye ka na ni kalafta n'o ye élection ye a kɛcogo ɲuman mais gɛlɛya
gɛlɛya min b'an da la mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko transition ko ka dɔ fara kan ko parce que a tɛ se ka ɲɛnabɔ bɛɛ b'a dɔn a tɛ se ka ɲɛnabɔ a tɛ se kalo 6 in ɲɛnabɔ cogo t'a la bɛɛ b'a dɔn mais kɔnɔ ka pa tigi bolo Choguel de ko transition b'a kunkolo kan k'a b'a jɔ a sen kan o Choguel kelen ninnu de ko les colonels sont incompétents o Choguel kelen ninnu de y'a fɔ ko CNT ko c'est ni légal ni légitime mais depuis fanga sɔrɔla u y'u da de bon o tɛ jamana jɔ ko ye o parce que kɛlɛ dabɔra fɛn min kama ka kɛ fanga ɲini kun don mais i bɛ ka kɛlɛ kun tɛ parce que ni fanga ɲini kɔni don Choguel kun bɛ i bɛ ka kɛ ministre a la bi ale ye min sɔrɔ a la a bɔra ministre a kɛra premier ministre ye bon minnu tun b'anw kɛlɛ ko an ye janfa kɛ an taara Kati olu donna a ko la donc n'u donna a la an bɛ jɛ k'a dilan dilali tɛ dɔwɛrɛ ye o de y'an bɛɛ ka tugu Asimi kɔ pour que a ka jamana jɔ n'o don problème t'o la mais an ka tugu Asimi kɔ pour que an ka niyɔrɔ sɔrɔ o tɛ jamana jɔ ko ye quoi parce que ko min bɛ sen na niyɔrɔ ɲini de don n'o tɛ ni jamana ko don mɔgɔ bɛ se ka école karamɔgɔw to kɛnɛma nin cogo in na pas vrai tiɲɛ t'a la tiɲɛ kelen t'a la parce que kɛlɛ min kɛra an fɛ école ko problème kun b'a la bon école ko ma ɲɛnabɔ bi n'a fɔra ko mɔgɔw de bɛ taa carré kɔnɔ ko ka école gérer école karamɔgɔ place la o ye solution ye tɛ solution ye bon donc o problème bɛ yen bon problème wɛrɛ min bɛ yen jamana nafolo bɛɛ dunna an yɛrɛ y'a fɔ ko programmation militaire Choguel yɛrɛ da tɛ mɔgɔ kuma la tugun o wari bɛɛ dunna bon an ko mɔgɔw fagara ko ka kiiri kɛ o kuma yɛrɛ tɛ ka fɔ tugun bon kalata ko kuma min bɛ yen kalako de don ani kalako don i bɛ kɛ ka mandat kun tɔ ye 3 ans donc bi ne ka faamuya la dɛ ne t'u ka kuma in na ko a ye dɔ fara trésor kana dɔ fara kan Choguel bɛ bɔ a bɛ kuma o parce que a tɛ se ne ka problème ye fo jamana yɛrɛ de ka basigi pour que an ka taa kalata la parce que i bɛ taa kalata ko lakana de bɛ yen lakana tɛ jamana an de tun bɛ balo di mɔgɔw ma misiw ni fɛnw sogo di mɔgɔ bi sogo da ka di Côte d'Ivoire ka tɛmɛ yan kan an ka bagan bɛɛ taara an ka jagokɛlaw ka nafolo bɛɛ bɛ ni min tɛ Sénégal o bɛ Côte d'Ivoire jamana bɛ ɲini ka tunu mɔgɔw sigilen b'an da la ko ka kala ta kala bila don wa pour que jamana ka kisi an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana ka kisi fɔlɔ donc anw ne bolo bi n'an sɔnna ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ ka Asimi dɛmɛ jamana in bɛ kisi ni Ala sɔnna a tɛ ɲɛ jija ni cɛsiri kɔ maintenant mɔgɔw bɛ ka min fɔ n'an tun y'a dɔn n'i ye jamana kari la IBK tɛ yan IBK tɛ jamana kari mais a ka se ka jɔ an dɛsɛr'o de la ba jɔbaliya fana tɛ dɔrɔn politicien ninnu de don voilà parce que u ye mankan bɛɛ kɛ transition ko la a bɛ transition colonel de Kati colonel de Marché colonel de Laba sisan u ye fanga sɔrɔ u bɛ b'u daminɛ bon u bɛ don Asimi fana na ta i b'a fɔ ko ji min bɛ woyo n'o tɛ e nana lajɛ ninnu bɛ politique la kabini Asimi ma don école la bon mɔgɔ kelen ayisa olu bɛ ko ka fanga d'u ma fanga d'u ma u bɛ se ka mun kɛ foyi donc aw denmisɛnninw minnu bɛ yen ani aw minnu bɛ yen mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen hakilima minnu bɛ yen kodɔnna minnu bɛ yen an m'a mɛn an m'a bɔn an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Asimi dɛmɛ k'a fɔ an b'a fɛ kala ka ta dɛ mais fo jamana ka basigi fɔlɔ o dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Asimi ka assumer c'est si simple que ça kana fanga di politicien si ma fo jamana ka basigi mais a b'a jɔyɔrɔ la a ka to a jɔyɔrɔ de la o y'an ka faamuya maintenant mɔgɔw bɛ kuma min na a ye dɔ fara dɔ ta ne tɛ n da don kuma yɛrɛ la puisque a Choguel tɛ se a bɛna dɔ fara an ka problème kan dɔrɔn mɔgɔ min nana ma se ka école ko ɲɛnabɔ o bɛ mun ɲɛnabɔ an bɛɛ ye kɛlɛ kɛ ko école ko ɲɛnabɔ école ko ɲɛnabɔli ye nin de ye ka taa salle kɔnɔ ka taa fɛn di mɔgɔ ma o de ye école ko ɲɛnabɔli ye école ko ɲɛnabɔ i ni école karamɔgɔw bɛ sigi ka kuma tiɲɛ yɛrɛ la ni loi taara an b'a dɔn tiɲɛ don mais gɛlɛya bɛ yen a y'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka solution sɔrɔ cogo min école karamɔgɔw fana ye maliyɛnw de ye o denw b'u bolo musow b'u bolo somɔgɔw b'u bolo mais bɛɛ b'i da mɔgɔ si tɛ tiɲɛ fɔ mais jamana bɛ jɔ kalon kan leur revendication c'est légitime mais n'a bɛ ɲini u fɛ Amadi Jo ta la o tɛ wɛrɛ ci kuma école karamɔgɔw jɔ b'u ka revendication na ils ont raison mais hakɛ tɛ yan loi tɛ yan jɔnni ma kɛlɛ ka hakɛ nɔfɛ yan M5 yɛrɛ mankan ci yan nɔ ko colonel de Kati colonel de Kulukoro colonel de Bulkasumbu colonel de Marché colonel de ceci cela u donna fanga la sa u m'u daminɛ alors ninnu dun ta ye loi de ye mɔgɔ ye loi ta loi ye loi de carré kɔnɔ kuma tɛ o loi assemblée de y'a voté maintenant wari tɛ jamana kɔnɔ o fɔcogo tɛ nin ye o a ta in ye tiɲɛ ye dɛ mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a ye na mɛ moratoire kɛ a ye na mɛ solution min ɲini mais ka basculer o bɛ ɲɛ tɛ ɲɛ e bɛ mɔgɔw ta carré kɔnɔ ko ka taa examen kɛ olu de bɛna o fɛn fana corriger o bon ni kalan bɛna ta o mɔgɔ kelen de bɛna ta ka bila école karamɔgɔw nɔ na ça c'est déplacer le problème donc o tigi bɛ se ka jamana jɔ cogo di il peut pas donc oui vraiment il faut que an ka bɔ nin na quoi an y'a fɔ charte la nɔ ko la refondation de l'état la refondation de l'école nin de école refondeli yan nin ye fuite en avant de donc vraiment an ka tugu Asimi kɔ pour que jamana in ka kisi quoi ne yɛrɛ bɛ solution min na o de don merci.